अरे भंग का रंग जमा हो चकाचक फिर लो bala jello ki jo ka sababu yake fe nyumenye anye barake la badwe faso de nyumando abi barake aga bare ngoni ani feve kaga bi ode bamako bala jele ka se ka don jamana bala jele ka se ka don mali bala jele ka se ka don an wula ka se ama amefe aw fene ka don femi atoko ani ajamu abino ofo plombier fe nyumenye électricien fe nyumenye na ma bamako bele ba le toko la sanitara yororo a karsa se barala karsa se barala na ma se barala on to da anyere amefe bala jele ko do peleje ini sogoma somogo dun bashi fruit ba ma me pe to ni jamu igo fo mawi zumana tigana plombier électricien an bara e courant gla ani urme glani forage monté nunu onu la nyogona on bara o de quoi d'accord aywa ne koni mai ma chama ma foko forage aywa ni sara ka forage yere fo do ni forage yere munye parce que iba so ali abi do fo ta do ka forage mi do fene fe ka ke no ko forage yere munye forage kaji bo kolon mu machine kolon mu se le forage quoi donc a couranama be a panama be a do fana be no pompe wi sigola ke bolola mai a bebe ama be monter aywa ni anga to da chama na ibai ka foko jiko agelale do kolon chama be wala saka dlai babo forage aywa femi zumana abo odon ere fokata adoma la kari aywa ni ambora fene zumana ni mami mbefe ka ere ki lasoro jona ibe munge ere sigi yoro jumenye ani nega jurusira jumeni me se ka soro zumana na bon ne be barake fajigla sugula mais comme on bara et déplacement bara do quoi donc ni mogo be ana iban wule téléphone na 76 33 07 29 wala 66 68 58 68 ni an wule ni nega juru stref la fe na iban soro donc an bara e koni ni an wule na yɛrɛ ma se ka taa min kɛ denmisɛnninw caman m'an bolo a ka ca Ala fɛ denmisɛnnin jeunes m'an bolo n'an y'u bila ka taa i nimisi wasa. सर्वमंगले मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। सिरा ani joro इंसान के मन में हमारा डर है ne asoro ka foko bima u te sira ali alanye लिए पे न जा सकते हैं gaw be sira u faga bawdinye डर खत्म तो हम खत्म na ya boya bawba ya abala da bagawta an ba ke jogodi amango mi amidan jamme an ye jugu soro mi jana masire an kuna Baba Shankar Ela sugandire Shankar Baba kale sugandira Kunam bana nyuna kale jugu soro Shankar Baba ko andora kwanza bega Shankar Baba ye anta fe ayam jora ya la jaba बाबा सिकंदर गोली वहां चलाता है और आवाज यहाँ
यहाँ मुझे चीफ मिनिस्टर a ko baba sikandar abe chew fa abe muso fa wani mami ni tora la faso noru कानून और व्यवस्था बनाए रखने na ma jo ajo la faso don jige awye सर अगर वो हमारे देश के अंदर होता तो हम उसे कब तक पकड़ che do aw ma se ko ge jama mi fa be ti che we ala ko to alama ये हमारा डर ही है ne asoro abe je fe ka tebe arjina ka दूर रहकर wani ti che to ndi muso to yi nde juju to yi nde police to yi इजाजत देता है ni be ma janfale ni kolo bilu bata बाबा सिकंदर से be bisira ne baba nya sikandar abe ni te sirando abisirandi ma ni bi fe ka nyani nene abo dima wasa jugu do sa suma ledo ni ko yezo aba ko ka ta ga jugu tai ni ko yesu lare aba bi ko mausu jugu dikele alifa de abi do su ka le ta ga jugu tai aw juguya sara dira aw ma baba shankar sugandile la ale sugandila kunam bana chiana abe galonge antalai shankar baba ali sogoma patron ani sogoma patron ani sogoma patron ni a une société chat père et fils société belebele अच्छा हुआ तू आ गया मैं आपकी स्कॉटलैंड ako ina chuko jara sande ako nyara kunkorotole do ki yebwa कैसी हो तुम कैसी लग रही है anjeli bedi enya benena chukudi हाउ यू दे फाइन थैंक यू ko benge dev ko bi chukudi कितने फोन आ चुके हैं उसके दो akai wole schedule boni ya sabana ya ko ka be wole sa kata अभी तक तेरी आवाज में हाँ की गूंज ako ni manga menya do baba sikandar do वरना मेरे आदमी Itali ya nyemi fi हाँ का इंतजार कर रहे हैं ankorotole do मुझे सोच wale bi sara wati jwe यही एक चीज नहीं ako ne be fe ka wati ni dia ngameri ako watante ne bulu अब tante mulo de बेटा भी आ गया अमेरिका ganimiki ka miri labai क्योंकि बेटा nyame ki dena na ka bo america नहीं देगा obia बाय द वे तुझे क्या लगता है nye bala fene ये कमिश्नर जो ikeme ka famo wele ikeme ka commissaire mi wele हाँ? nunu be keme ka faso बंदूक fere से तेरे नाम की गोली निकल गई nye be ministre u chama ni krefe फिर कोई रास्ते में nunu be korompiledo ni chama ma campagne sala baba sikandar fe तेरे देश की पुलिस nunu si dise ka ke ministre ni ne mu deme faso fere ledo यहाँ तक के तेरा अपना बेटा भी ika garde ko lu tise ka fo nye imiri jona kan jabi mi wele sini ni wati kele ni eri kele ibi jabi labandi ya nyo de fiye chokoroba ko tante ne bolo दोबारा कभी नहीं सुनेगा पापा आपने उससे कहा क्यों नहीं कि आप पैसे देने के लिए ayo ko bwa I don't understand ko le what tna se you're ka doing. jo Meeting. baba sikandar ka ko आपने ko kila de मामूली सी बात ni wale ni wale yana इतने mayo amount के लिए इतना
million ke me fla बेटा Ajama. 20 रुपए की बात नहीं है सर na fulu ki bali ko wari ko te मैं देख चुकी हूँ वो आपसे कैसे बात ko ne ka to mane mo ko be वो तो fa ये de नहीं la जानता हम करण को अमेरिका से यहाँ बुला चुके Baba हैं। Sangar ai wada पहले ni na बड़ी fe बातें करेंगे au yo ko me और sambari ऊपर वाले को दोष देते हुए सर झुका Wari dama. खोना तो मुझे पड़ेगा ना ni masa ka bom jugu fili ma chama bisa ये वक्त नहीं इल्जाम लगाने Kwa jela la me इन लोगों को इनका काम करने दो an ti saka jena ka sini ni ma wala na na du ko fe to ne be fa de ko ne be fa de fe पुलिस ने हाँ आप कहना क्या Bwa, चाहते हैं संजय? warti fuyi. कानून ने भले ही हमें मजबूर कर दिया हो लेकिन हम कमजोर नहीं है ko sharia ti o ni be sharia ko na no प्लीज आफ्टर ऑल ये देश के जाने माने बिजनेसमैन हैं कमिश्नर अंकल ko faso ku ngan ko de do सामान जान से बड़े नहीं ago ko benga ka laje chiedo bandi jugu badu chiedo amanga ke gane ben fa de ko de ai war sarai ये वही है मेरा पापा जो मैं जाने से पहले छोड़ गया था। ko ni ne akile jigi ibe juye min kan mu de ko chiedo ago yan kalan de la उस दिन कहा था पापा चेस की ye गेम ne la ma chugo mina papa o de ben gono देखने में सबसे ni ya छोटा danema but anga अभी baba यही ka समय war la ma ga बिना कटे ye an la mota ko ni misa anga chinya fo तो ना सिर्फ वजीर की जगह ले सकता है बल्कि ko बादशाह adama de dalakande अब साथ में घर पे खड़े हैं पापा ko kana so ika kan fla फैसला fo आपके हाथ में है papa बिना लड़े कच्चा bi ना चाहते decision abi yere या bulu एक कदम आगे बढ़ाकर अपनी Nyalama मर्जी yin को bebe पूरा yere करना bulu. चाहते हैं तुझे ni ya fo chugo mina an be tugu ko na kanga chugo mina ko ako nya do joro le meni ako ne joro le ba de bi तो चार लोग आएंगे ga ko jugu ti bo dugu la gwansa ni ya bila rom na ne bi so कि मिस्टर शाह अपनी जान suna bi wari mi nyini yoro ni gelen do am se ka dama आज सिर्फ बाबा से आपकी जान को खतरा है ga ne bi ko bwa कल 50 लोगों से होगा yen kalan chugo mina metuti फैसला हो चुका है पापा आप बाबा सिकंदर को Ko 20 decision करोड़ dira रुपया papa. देंगे बस baba sikandar ay wari mi nyini abi dama abana मुझे पता ay है कि eki तुम dabwa यहाँ आके पापा को भड़काओगे मैं पूछती हूँ जरूरत papa de yiwele ina na papa de kama तुम अच्छी तरह जानती हो करण मेरे कहने पे यहाँ ago kuma तो chugo इससे कहिए आप ne de karan यहाँ wele से kana चला nai जाए। ne ado karan ba fe बाबा madura सिकंदर ko को papa पैसे देने से रोक रहा है Ale ba तो fa जब dadra निकली papa. हुई गोली से आपको Ne बचाना fa है। de yi. अगर आपको कुछ हो गया पापा Ni तो fe क्या soro किया tu जाए? na eske ne be ये fa तो wore पापा soro कहता है आपको war dama बेटी तो मैं हूँ आपकी ni masin bela मुझे पड़ेगा ना आपको bandi de ay na fulu ba yina fe जानती हो war तुम क्या कर dama रही हो मुझे सिर्फ इतना पता है ke ba do bi ka min fo पापा से बेहद ako प्यार ne bi ka min fo ne be अगर fa आपको le कुछ fe हो ne गया bo ना doron de पापा, don तो मैं इस आदमी को जिंदगी ay भर wari मार ni दूंगी। fe société ba de bambulo na fulu ba bambulo al na nyu na ke be wari ni ne mo ko to la ay baba sikandar ka war dama तो फिर क्या सोचा तूने ki mere la muna baba sikandar do wati kelen sera ika nyana ma ya obie na fulu ये पैसा मैं ako nte million keme fula di ma ali million keme nani nta ji छीन लिए हैं ne ma nga wari sɔrɔ ne nga wari ɲini k'a bila n denw ɲɛ बाबा k'a bila n balimaw ɲɛ तेरे कारण k'a bila n sinjiw ɲɛ wari tɛ sɔrɔ tan koyi bɛɛ bɛ se k'a ɲini ta n t'a di a k'i ye kuma ɲuman fɔ अच्छा भी लगा और बुरा भी i ye kuma ɲuman fɔ nka i ye kuma jugu fana तेरी fɔ हिम्मत देखकर kuma ɲuman ye jumɛn ye बुरा लगा i ye dusukolo min sɔrɔ k'a fɔ n ye जान की परवाह वो kuma करते हैं jugu ye min ye min b'i bɔ a la a ko foyi se ka bɔ a la मैं e bɛ se ka min ye o t'i ka marifa in de ya जिंदगी और मौत nka ne b'a dɔn के हाथ में है ɲɛnamaya ni saya a tɛ adamaden bolo a tɛ jinɛ bolo भगवान के हाथ में है। adamaden ni a bɛ ala de bolo सोया नहीं हूं wa n'i ye n wele लेकिन आज a kana k'i ɲɛna k'a fɔ n bɛ sunɔgɔ la dɛ n t'a ta di n banna wa n tɛ wari di ma बार बार अच्छा बनने की कोशिश करता हूँ मैं a ko ne ma ɲɛnamaya faamu mun kɛra bɛ adamadenw bɔ बार बार ये दुनिया मुझे अच्छे से बुरा बना देती hali n'i ko i bɛ kɛ maa ɲuman ye i tɛ se
ए बाबा तू टेंशन क्यों लेता है Ago Baba. यार जाके Go kana juro nasa. चाकू को छेड़ देगा Ame ni wari soro ko ama la sira ame wari soro. Ako no ni tu wari era ko bli. Ni tu wari ko. कत्ल को जैसा हो Me to ko bad ko ni ko na ni tu wari ko. Ako ni sa gila ba ke. At biye le 25 ni. शाह का जन्म दे Atot le nani choro ba ka anniversary be ke. Wa ka nyana ma atot le nani. Nani ba sa kala ko mani ki. No Kantilal Shah, Société Bantilu, Anadem So Angeli, Anadem Karan Shah, Angeli Shah, Karan Shah, Kantilal Shah, Société Shah. Baba कहने में ना पॉलिटिकल ना उसे ये नहीं पता कि उसका क्या करेगा बाप कोनी नहीं सोचिया भाई पिसा तो खुश है वो देखिए आप क्या करता है अच्छा आप क्या कह रहे थे गांबे नहीं सोचिया ले दो ये क्या हो रहा है Ako garu, au bisala ni kama. Au bisala ni kama. डैड चलिए मेरे साथ कहाँ बेटा Ako papa. Papa na, kami dami na na. पिक्चर मी एंड माय डैड Ako foto ni manda. Nene mfala ni. करण Ko karan na. एक्सक्यूज मी Na faranga anga jaga foto ni manda. हाँ नाउ Ko sisa foto ni manda. Ko nyanga nyana maya foto da. Au nyanga souvenir foto bele bele bata bi anga chokora baka anniversaire la. Dugul jara. Amankula société shaka no e baragaro bele bele ni. मॉर्निंग सर मॉर्निंग करण बेटा ये सर Ani sogama padron. हमारे शेयर्स की जो Ko फिगर karan. Koni irisando ele ida shin. Ako papa ko tika biro la sangue ni masa. Chorba aitle abidu hasan sel kono. Karan ma fala jeni ni sojai. Marfa Shira. Zo Shira asansör sanfɛ. Société Shah a asansör sanfɛ. Cɛkɔrɔba kama. Jama bɛ giri. Jama bɛ kule. Karan mesle nindena. धमाका बहुत जोर से हुआ है बाबा पर Kamu ni nafolo ni नुकसान perdi नहीं dɛ. फायदा आज से Ako ma perdi, an gagnera. हर न्यूज़पेपर An ye tɔgɔ sɔrɔ. चैनल पर
हमारी शौहरत ne tɔgɔ bɛ dugu bɛ minɛ sisan k'a fɔ n ye société nafolotigiba in faga Kantilal Shah a ka saya bɛ kɛ koba de ye yebalifɔw bɛ wuli sisan n'o ye journaliste ye ka tɔgɔ diyan ni n ye fɛn ɲini maa wɛrɛ fɛ a bɛ sɔrɔ nin ye jama ye société Shah polisiw bɛ fan bɛɛ journaliste yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ko Priya k'i nacogo bɛ na anw ye journaliste ye sa nka an doncogo ka gɛlɛn bi dɛ अरे ये क्या अब तक प्रेस वालों को अंदर जाने नहीं दिया ko nin bɛɛ ye jama ye Kantilal kun ye nafolotigi ye ko bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'a dɔn a sara cogo min na कांतिलाल शाह की डेड बॉडी ग्राउंड फ्लोर पर ही है ko n'a sɔrɔ ne bɛ fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ an bɛ tiɲɛ sɔrɔ ni journaliste tɔw ye o अंजलि शाह कहाँ है ko garikɔrɔ bɛ fan bɛɛ k'a denmuso dun Angeli Shah ko kabini fagali kɛra o ma ye ɲɛ la ko Karan Shah dun ko dɔw b'a la k'a bɛ so kɔnɔ हमें करण शाह के साथ इंटरव्यू चाहिए k'i an bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ ka Karan Shah ye n'a ye nouvelle min sɔrɔ o la o bɛ kɛ tiɲɛ ye कम विथ मी लेकिन प्रिया शट अप एंड फॉलो मी a ye tugun a ye tugun o Angeli a y'i jija ka don k'a jɔ a bɛ yen a sigilen bɛ yen a bɛ kɔnɔna na a sigilen bɛ yen गुड मॉर्निंग मिस्टर शाह आई एम हियर फ्रॉम आश्रम हम सब आपके पास ko Karan Shah ko yafama an bɛ fɛ k'a dɔn ayi Karan Shah ye sawura min na Angeli yɛrɛ dabali banna joli b'a fan bɛɛ fa in joli b'a fan bɛɛ a yɛrɛ bɛ farikolo min kɔnɔ kabako de don a ko a ye caméra jigin i bɛ yafa ये क्या किया तुमने nin fana bɛ anw ka baara in na k'a kɛra cogo di ni occasion ba de ye उसका इंटरव्यू हमारी k'i bɛ se k'a ta sisan nin suguya in na ko nin cɛ ka ɲi ko nin ni tiɲɛ bɔlen don ko anw ka baara in na adamadenya kalan b'a la bi an bɛ Kantilal ka suturali kɛnɛ kan ni nafolotigi belebeleba ye min ɲɔgɔn tɛ dugu bɛɛ bandi belebeleba in nɔrɔla la Sankare Baba a ye cɛkɔrɔba in ni kɛnɛ karaba miliyɔn 200 denw banna शमशान याद a ko waati sera क्रियाक्रम suturali waati sera सब लोग इंतजार कर रहे हैं walasa ka taa cɛkɔrɔba bila a ka so laban na e de ye sutigi ye bi ko bɛnkɛ मैं करण से कुछ बात करना चाहती हूँ ne bɛ fɛ ka kuma ni Karan ye nka a kelen ani ne kelen तुम मेरे भाई कभी नहीं थे सिर्फ मेरे a पापा ko i ma deli ka kɛ ne kɔrɔkɛ ye अब उनके जाने के बाद i kɛra ne fa वो den रिश्ता de भी ye खत्म हो चुका है आज wa के ne बाद fa salen kɔ foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ कांतिलाल शाह के wa ne t'i dɔ dɔwɛrɛ ye dɛ e ye ne fa fagabaga de ye Kantilal fagaba वो गोली बाबा से Karan n b'o f'i ye bi dɛ तुमने चलाई है Baba Sikandar ma ne fa fa e de y'a fa तुमने मारा है मेरे पापा को उनका खून i ye n किया fa faga e ye maa fa la de ye और मैं नहीं चाहती कि जिस आदमी के हाथ उनके खून से रंगे हुए हों n y'a ye bi k'a fɔ ko ja sutigi ye su faaba ye sutigi ye su jugu संस्कार ye करने का हक तो तुम्हारा पहले भी नहीं था लेकिन आज तुमने उनकी अर्थी को ayiwa n'i bɛ miiri e man ka ni suturali laban in kɛ sabula e de y'a fa wa k'an bɛn ko jɔn don sa Karan Shah a bɛ miiri a fa la o waati kelen telefɔni sonni na हेलो a ko jɔn 1000 don करोड़ का मालिक हो a ko या a सड़क banna ka nafolo di a fa sara मरने से cɛnni ne bɛ min f'i ye आंखों में खौफ yɛrɛ nɛgɛ foro ye foro belebele de एक ye सा ही नजर आ nka foyi tɛ sɔrɔ a la Baba Sikandar तेरे बाप को गोली मारने से पहले ne ko mun ye a tulo gɛlɛya bi ma o ताकि उसकी आखिरी चीख मैं सुन सकूं sinon an kun tɛ se nin kɛlɛ in kan बाबा की बात को मानने से इनकार nka कर i fa salen filɛ खामोश हो गई पछता रहा होगा उस दिन पे a bɛ ɲɛna ko in banna जिस दिन तूने अपने पापा को मुझसे उलझने की an y'a bila yɔrɔ min na an b'a da ye अफसोस हो रहा होगा Karan Shah अपने पापा की फोटो देख के कि तुझे ऐसा e नहीं na kɛ ka maa tɔw ladi
क्या नहीं करना ako na me na mi fi baba Sikandar पर जो मैं करूंगा ijo le me na उस पे तुझे जरूर अफसोस होगा ga isire fu ba bone na तू दुनिया के किसी भी कोने में छुप जा fami nyogo na ma de ka kila nyana ma la ne ba kila मैं तुझसे सिर्फ अपने पापा की मौत का हिसाब नहीं ne fa fagali mi mine i bole ne do ka da jamana ko ka i be ero ku jamana na yala la mi mine kana ni fa so kono mi malu gandi fagale जिस देश में तू saya ma lafiya de ga malo do e ma saya yi mi mine kana fa so kono e fa so jugu ne fa do ke i mama ka ma fa ba de duru sara ka duru kila ki mine die bi ko kila je ni ma ke ne gen fa di कहता है घसी अमन में जाएगा मुझे हिंदुस्तान काले में मेरे गला नहीं फसोला इंसाफ करेगा काले में नहीं वो किसके बल पे अरे भी मास्टर काले आये रे मैं जो निबना दे मैं फसो को नो हिंदुस्तान की ओके सीजीला ओके पोंसीला ओके ना फुलो दिला आते माकिले सोरो निका ना फुलो बाबे को नो अबे साने नो सिकंदर से डरता ना हो ऐसे करने ला सरा ए गुड़िया ए निका मुझे बनी आजा ना ए ने फाफले आज स्कूल में क्या क्या सीखा आई कलंजा मांगे और आये कलंजा मांगे ले मुझे स्टार भी दिया ए आये पेpe के ने अबे सोरो पापा ने करन शाय घर चले agwa ngata so ne ga musokoro bani ne arjunde polisi kora kundu dai polisi ay bla ki ganyana ma ke ki occupé à denina और फिर हम रोहतांग पास से घूमते हुए स्पीति के थ्रू ako जाते yambila हुए be ame ziri manunga ame plakata warabo ulaje ame da kilongero la हाँ बेटा वहाँ ब्राउन माउंटेन ako ibi nyana ta kilongero wa atari warabanu अब ग्रीनरी चाहिए तो फिर केरला जाना होगा ibi nyana ta flala de अब तुम फैसला कर लो कहाँ जाना है ओ ko afla be kadiye ko mbage chugodi papa ओके बेटा ako te एक काम program करते हैं ibi da तुम्हारी kasuno go आंखें konyuma खोल जाओ yani sogoma और तुम्हारी ni mirila mina ambako ame warabanu laje we ame da jeke पर आप फिर से प्रोग्राम कैंसिल तो नहीं करेंगे ना kwa angone mita इस dola बार कुछ भी हो जाए kam so ta bela suno go kanyedro प्रॉमिस ki dalagandia where's your promise गुड नाइट idaka suno go kambe ni arjun aba wasalo adena na kono digi bay ndende ni mi ngbe america dana na ni baba sangari kera afayin sababu ya ina folo koso abina muna arjun fe जब से पुलिस की नौकरी छूटी है ne barabla पहली बार किसी ने पीछा किया मेरा niyashi ya folo makana maso ebe munyini करण शाह ako karansha ako eka kuma numene nele बाबा सिकंदर kada को baba हिंदुस्तान sikandar भेजा था। kato shie mine ka kana sa anyanama kana naye तुम्हारी मदद से kuma fe kandeme सिकंदर किसी ako kana ine baba sikandar jekete kibani tajila तुम्हारे कांटे में फंसने को चली है। akajugu bama bile सिकंदर bile वो akamandi जिसे पकड़ने का कांटा अब no ya so ala mita fara निशान nyanga से ka पार fa बना नहीं o beka nugo ne ka anyanama mine nterge o mano de तुमसे एक बात कहूं मिस्टर करण शाह kuma fe ka fe अपनी no बेटी को सुलाने से पहले मैं रोज उसे ne ka anyanama bele jele benendo ngulo deni la अपने doni ma सपने से बाहर आने की ne te fe ka dum mana mana kula ne te fe ka do foila me do ki ala ki ma सच hodia का सामना कर ne ni dala me सच का chiya सामना तो मैं उसी दिन से कर रहा हूँ जिस दिन से ako eske illa fi ale do ifara kolola
और मेरे parce que ay ne fa fa कहीं भी हो ne yɛrɛ मैं उसे lafiya ne हिंदुस्तान की जमीन पर लाकर जरूर wa a ye maa caman de fa filiyabaatɔ caman bɛ yen denmisɛnnin caman bɛ yen bi fatu la मैं तुम्हारे इरादों की कदर करता हूँ भाई साहब a ko n b'i bonya लेकिन मुझे kojugu अपनी इस छोटी सी बसी बसाई दुनिया में nka i ma ye ne ka diɲɛ ye nin fitinin de ye n ka so मैं जाऊँ ni जैसे हूँ अपनी denni बेटी ne के ka साथ nisɔndiya o de ye ne tɛ fɛ ka don foyi la खुश हो या मुझको a ko e nisɔndiyalen tɛ देने dɛ की कोशिश कर रही हो e bɛ se ka nisɔndiya cogo di ne ye min mɛn e kan तुम्हारे बारे में सब कुछ ne जानने ye के ka बाद fɛn ही bɛɛ मैं यहाँ आया mɛn denmisɛnnin b'i bolo tiɲɛ don मैं nka चाहता हूँ jɔnni ye अपने e पैसों से denmisɛnnin सिकंदर के kɛ खिलाफ ba daɲɛ bi पूरी आर्मी jɔnni ye e kɛ muso daɲɛ bi baba sikandar पर मुझे लड़ने वाले ne नहीं y'a bɛɛ mɛn जीतने वाले लोग चाहिए a ye muso fa मैं अपने पापा को खो चुका हूँ i b'a fɔ a ye ne fa fa और किसी अपने को खोने का दर्द क्या होता है a bɛna jɔnni ta faga anw ta ये kɔfɛ तुमसे अच्छी तरह कौन nka e ko समझ k'e nisɔndiyalen don e muso sa don n ye kuma dɔ mɛn dɛ e man ka मैं nisɔndiya जानता हूँ तुम्हारा भी एक हंसता खेलता nka पल n'e sera ka nisɔndiya तुम्हारी भी एक अच्छी सी नौकरी थी k'i ka baara मैं nin to जान से yen ज्यादा चाहने वाली तुम्हारी n'i ye muso in sara a ko o ye ne ka ɲɛnamaya de ye o ye ne kelen ta de ye ni muso sara cogo min o ye ne kungo de ye o t'i ka sira ye n tɛ fɛ i k'i da don o la i ka bɔnɔ so kɔnɔ wa n tɛ fɛ k'i ye ha मेरा मकसद तुम्हें दुख पहुंचाना ne है k'a fɔlɔ n'a laban tɛ हमारे बीच कुछ पाने a ko रिश्ता n'i miirila पहले don min na बहुत k'i बड़ा bɛ fɛ k'an ye है, k'i पर bɛ किसी fɛ an को ka खोने baara का kɛ रिश्ता ko dimi donna an fila la k'an k'a sara n bɛ tila k'i sara maa min y'i muso faga k'i sara i k'a fa a nin kuma ninnu ye karan a miiri jan n'o ye arjun ye o tuma mun de ye arjun muso sɔrɔ arjun a ye dossier ninnu ye a muso sara cogo min na arjun muso sara ka ɲɛ a kɔnɔma k'a ye baba sikandari minɛ k'a datugu o tilala la tɔɔrɔ min dar'o kan o y'a ka maaw bila ka na ka sokɔnɔna bɛɛ tiɲɛ k'a muso kɔnɔma bila saya ni balo cɛ a bɛ miiri an bɛ k'o miiriya in de ye a ko baba sikandari ka maaw u ye n kɛ tan de ne tun bɛ fɛ ka n denni wolo o tuma ne bɛ sa wa ne denni tɛ wolo wa ne bɛ ka siran saya ɲɛ a ko foyi t'i sɔrɔ foyi t'i sɔrɔ a ko ne den bɛ wolo wa ne bɛ sa o tuma ne bɛ sa wa n bɛ ka siran saya ɲɛ arjun taara n'a muso ye dɔgɔtɔrɔso la nin don in na nin kɛra donba ye arjun tɛ ɲinɛ min kɔ इंस्पेक्टर साहब a ko polisikɛ ye den filɛ den kɛra muso ye ko ne muso dun sima bɛ min arjun ye ko gɛlɛ y'a ɲɛ la nin don in na u nana muso in dalen de yira a la k'a fɔ k'a ye diɲɛ to muso min kun bɛ kule ko ne denni bɛ wolo wa ko ne bɛ siran saya ɲɛ ko ja saya t'i da fɛn to ko siran tɛ saya sa arjun wulila ka maaw ɲini n'o ye baba sikandari ye a taara hôtel belebele dɔ la muso yɛrɛ ka bolola nɛgɛ bɛ dɔ bolo la minnu taara bin muso in kan n'o ye sima ye nin ye baba sikandari ka cɛdenw ye est-ce que tɛ dusu cɛ don a muso tanyana bi k'a denmuso ni du den to a bolo
Abi saya fẹ́ bi ní balo ni a miri de o de la karamisa ko a ma ko ne ko k'i lafiyalen don k'e nisɔndiyalen don k'an ka baba Suganda to yen i ye muso janfa sabula a sera ka saya ye o ma saya bali jɔnni y'a fa baba Suganda. Cece tara ni fagali na do Abdul Majid ko fu muso jibi afunge juma ye min ni jwa muso jibi ko ni ma muso bonya ni na saya ku sa maluri ani bi sa ko ti e foke oro ni nindoina Arjun aini manu be la jaba ninga polisia ninga bla peu ko men nganyala ma to ke kan wolo deni lalu o sandama do e bi akume mirin de la आप फिर से पूरी रात नहीं सोई ना को ने सुनो बरा के भी सुबह के करने लगे मुझे पापा मेरा बेटा तो अपने पापा को बहुत आगे को गली फाय को यू है ना के बादो यू नो बेटा कल रात तुम्हारे सोने के बाद को के तो सुनो वाला है एक अंकल मुझसे चलो ना ने फिर मेरी मदद में अबे फने का दे में लेकिन पापा की समझ में नहीं नहीं फिर फुई के नहीं माफो ए ने पाली तो मैंने अपनी आंखें बंद की मैं कहीं का अकिन्ना के ले दो और मामा मेरे पास ये मी फोन और मामा ने कहा कि मुझे उस अंकल की हेल्प जरूर करनी चाहिए तब तो आपको ए अली का चेंज है मैं आई नो बेटा ए कोती लेकिन अगर मैं ऐसे करता अगो ने कोती मैं चेंज है तो हम हमारी छुट्टी पर नहीं जा पाए अब से करने नहीं सोचिया इन्ने लाबे ना नाए एला पापा को कुछ दिन के लिए तुमसे दूर जाना पापा आप ako ni jara change de duro ne be mbali ne be mbaso तो आपको पहले मम्मा की बात akadinye iga change de ani ne mara yoro dola yani wati che ali ga change de oh my god ako ne de ne bi fe वाह समीर, तुमने तो कमाल कर दिया। अब वो मैंने कहा था ना कि ये लड़का चुप नहीं बैठेगा, जरूर कुछ को करेगा। अबे फका को करे मैं बाबा सिकंदर के बारे में जानता अब ने बाबा सिकंदर का फेम हूं किसी भी तरह बादशाह माफरो में इतने का डाका ने दो उसकी अपनी सल्तनत है गायबी ना कोई दम ने कोमी ni को बात अपने सिपाही अपनी फौज अन्य सोरसु चमा ये समझ लो सिकंदर तक पहुंचना असा जुगुलामा इस चक्रव्यूह में फंसना असोर मंडी आमिने मंडी और इस चक्रव्यूह में जाने के लिए हमसे आगे नहीं फेरे हमें अभी चेक में से गांडे में अभी मंडी का कसुला जी मिस्र को कसुला करने अभी मंडी ये को फराना हमें तेरे ना बाबा सिकंदर ये अभी मनी हमें मिलेगा कब सोच गुरी वाशी जेल में का कसुला अभी मंडी ये नाम उसे सिकंदर किने में तो कोई ना बाबा ने सिकंदर की गाड़ी चलाया करता अब मोका मोबले बोल अब मैं बंदिया बाव को फे टकला अब मैं फेम को फे रही मलाबादी तो उना बनो उचिया ना न्याने जुगुदाला की बाबा सिकंदर ते होटेलियो सब बोलू दे आलो कसुला को डाला बिना कोई सबूत नानियो लबो दुश्मन को वार करने से पहले पूरी तरह अल्लाह को चुको नुमा में को ने पुलिस को रे